Gloire à Allah. Bonsoir à toutes et à tous. Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Nous allons aujourd'hui, une fois de plus, décortiquer ensemble, si Dieu le veut, l'actualité sociopolitique, non seulement au Mali, mais particulièrement en Côte d'Ivoire. Nous avons pu entendre, voir certaines attitudes, autant pour moi, qui n'honorent pas l'homme que nous sommes. J'ai vu aussi quelques petits plaisantins qui ont invité des journalistes certainement avec en sous-main certains politiciens ivoiriens en train de les manipuler, sortir et puis lire une déclaration fallacieuse. Nous attendons voir ce qu'ils sont capables de faire. Vous savez, installez-vous, Mikasa, Sukasa, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah. Béni soit chacun de vous et chacun de nous. An bɛna bi kuma daminɛ ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi sa a ka partagew kɛ, a ka jɛnsɛn, a ka bila ka taa yɔrɔw la, a kɛla TikTok ye o, a kɛla WhatsApp o, a kɛla Facebook, a kɛla groupe, a kɛla Messenger, a y'a bila ka taa yɔrɔ bɛɛ. A ye partagew kɛ, mɔgɔ caman ka se ka connecter, parce que a ka partage fɛnɛ de bɛ mɔgɔw lalɔnniya la ko Keyita bɛ en direct la. Donc hali bi sa a ye partagew kɛ. N tun ye n da maga n na, n t'a dɔn siɲɛ kelen o siɲɛ fila, mais bi bɛna k'a sabanan ye, kumaba tɛ n bolo. Bon, Boubou Mabel ni mɔgɔ min ye plainte don, a mana kɛ cogo o cogo, an dɔ de don, an balimamuso de don. N bɛ segin a kan. Merci beaucoup Rodrigue. A mana kɛ cogo o cogo, an balimamuso de don. An balimamuso cogo di? Parce que a ba fa yan fan fɛ malien de don, hali n'a fa ye français ye, komi an yɛrɛ b'a fɔ cogo min na, an balimamuso de don. Donc n bɛ se ka mun fɔ activistes ye, n bɛ se ka mun fɔ minnu b'u da maga Mali politique la, n bɛ se ka bilasirani kelen kɛ en tant que homme d'expérience et puis sachant aussi an bɛ se ka jamana ni kɛlɛ kɛ, parce que Boubou, Boubou ka situation, Sékou ka situation ani Yɛrɛwolo debout sur les remparts, je crois, olu fana ka mɔgɔ dɔ fana tu. Donc ni saba, pour moi, c'est largement suffisant pour que n'an m'an da don ko ko la, Maliko la, an ka kɛ ni hakilimaya ye. O kɔrɔ tɛ ko Boubou tun bɛ fili kɔnɔ dɛ, n ka kuma kɔrɔ t'o ye, parce que bi ni mɔgɔ ka kan ka anw dɛmɛ, ni ma fili, ne quittez pas, hein, donnez-moi une seconde. A kana bouger, donnez-moi une seconde. A bisa, a y'a partagé, a y'a partagé, a y'a partagé, a y'a partagé. Donc, permettez-moi une seconde, bɛna tila nin de la rapidement. Donc, d'abord, toutes mes excuses. Parce qu'en mes directs là, je crois qu'on était un peu interrompu. Hein, on va reprendre rapidement. Donc, comme tu m'as kuma ɲɛfɔ cogo min na, n ko an bɛɛ ka s'an yɛrɛ kɛcogo la dɔrɔn, an bɛ se ka Mali kɛlɛ kɛ ka ban n'an sera an kɛcogo la. Nin ko n'a ɲɔgɔnna ninnu, an bɛ se k'olu éviter. An b'a ɲini Ala fɛ fɛnɛ. An ka ɲɔgɔnna ninnu éviter, mais an ka Maliko, an b'a kɛ k'a kɛ ka ɲɛ, k'a kɛ ni wasa fɛnɛ ni siranya kuma tɛ, bilasirali kuma de don. Parce que normalement, en temps normal, anw yɛrɛ filɛ nin ye, n bɛ nin fɔ, a kana mɔgɔ si tɔɔrɔ dɛ. Normalement, parce que n y'a ɲɔgɔnna caman de ye n ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ quoi, Mali kɔnɔna tɛ, farafinna kɔnɔna, mais à l'extérieur, ni ko fitinin dɔw wulila dɔrɔn, minnu bɛ i suivi, minnu b'i ka ko kalama, olu bɛ wuli o yɔrɔnin bɛɛ la k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka avocat ɲini k'i ka ko kɛ ka taa tɛgɛ da tiɲɛ kan. Mais Boubou Mabel ne kumana, a ye kuma dɔ fɔ ne ye, franchement, a ye n kɛ cogo dɔ la quoi. Parce que n'i ma ɲɛ nin baara sugu kɔ, an bɛ ka jamanadenw k'u bɔ fili kɔnɔ. Jamanadenw fɛnɛ, c'est vrai, an b'a dɔn Mali tɛ o seba jamana ye, c'est vrai, mais ni jamanadenw n'u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma, jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka avocat ɲini k'o bila kɛrɛfɛ. An ni avocat bɛ bɛn ni mun ko ko bɔn attaquer comme gouvernement mɔgɔ tɛ ka k'u jɔ u jɔyɔrɔ la, mais jamanadenw fana bɛ se k'anw bilasira ni mun ye. Gerebuya tɛ, deli tɛ, parce que anw fana bɛ fɛn dɔ de kɛ. Bi ne taara n ka mobili ko, n sigilen bɛ, mɔgɔ bɛ ka kuma, u tun bɛ kuma la Boubou ka ko kan. U ko ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, ko ninnu bɛ risque ta trop. U tun tɛ ne dɔn dɛ, u tɛ n dɔn. Ko ninnu bɛ risque ta trop, mais k'ale dɛmɛ den kelen tɛ k'u ye. Ko tiɲɛ yɛrɛ, dɔw yɛrɛ y'i kali k'ale tun bɛ to sɔn ko ka 5000 francs forfait ta, mais ko bi, ko min kɛra bi, k'ale b'i sen ni bolo ko ka bɔ a la, k'ale mago, k'ale tɛ taa foyi yɛrɛ lajɛ tuguni. C'est quand je l'ai dit, balimakɛ kan n'o kɛ, et quand je commençais k'a bilasira, u commencé ka ne lajɛ, les gens m'ont reconnu un peu. Gouvernement tɛ ka min dɔn wa, transition tɛ ka min dɔn, o tɛ ka kɛ anw na. Transition bɛ ka k'u yɛrɛ de la, n'u ma wuli, n'u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la, parce que jamanadenw bɛna tigɛ transition mɔgɔw la ka tɛmɛ anw kan. U b'a fɔ anw bɛ ka fɛn kɛ minnu ye, an bɛ ka k'u ka baara nɔgɔya u bolo, mais u mago den kelen tɛ anw na. O bɛ fɔ don dɔ la, o a bɛna fɔ, u sɔnna, u ma sɔn, don dɔ la kuma bɛna fɔ. O ye kelen ye. Filanan fɛnɛ, ni jamanadenw fɛnɛ ni an bɛ minnu bɔ fili kɔnɔ, an bɛ kunnafoni di minnu ma, ne ni ko n'a ɲɔgɔnna kɛra, ne y'o de fɔ. N'i y'a ye bi, ne m'a fɔ ko mɔgɔ ma taa. C'est pourquoi don ko n y'a fɔ n ko ni jamanadenw bɔra k'u jɔ u jɔyɔrɔ la, n ko kuma n'a kɔrɔ de don. N bɛna a kɔrɔ kelen dɔrɔn fɔ aw ye. Nin ko Boubou, ne ye kuma min kɛ, ne ye mun sɔrɔ a kɔnɔ? Nin ko, ni se tun bɛ yen, ni avocat tun bɛ yen mun bɛ se k'i jɔ k'an jigiya kɛ, bilayi, nin ko deli tun tɛ kɛ, a ko tun bɛ taa a kiiri tun bɛ tigɛ, justice tun an m'a fɔ n ko k'a kiiri tigɛ. Mais avocat t'e bolo, avocat ta wari t'an bolo. Gouvernement, c'est vrai, gouvernement kana fɔ k'u bɛ fɛn kɛ, mais gouvernement bɛ se, avocat bɛ baden bɛ gouvernement ka disposition na. O tun bɛ se ka avocat kelen ta k'a bila Boubou kɛrɛfɛ, a bɛ fɔ o ma ko conseil. A ye taa Boubou ɲininka, il faut soutenir, va défendre le cas de Boubou. Mun ni mun de kɛla? Gouvernement m'o kɛ, u ye Boubou to a yɛrɛ ma. Mais nin ye mɔgɔ caman jigi misɛnya gouvernement ka ko la dɛ, n b'o fɔ a ye. Hali ne yɛrɛ filɛ nin kuma nege lɔ, kuma nege den kelen tɛ ne la bi kɔ, mais nin ye mɔgɔ caman jigi misɛnya gouvernement ka ko la. Nin ye mɔgɔ caman jigi misɛnya, ça je le dis en toute honnêteté. Mɔgɔ bon, n'u dun continue la nin na, maliyɛnw, i b'a dɔn, j'ai toujours, n bɛ to sɔn ka kuma dɔ fɔ. Alpha Blondy, même si je l'apprécie pas à cause de son double jeu, a ka dɔnkili dɔ bɛ yen, "Vive le général, à bas le général", a bɛɛ bɛ bɔ mɔgɔ kelen de da kɔnɔ. C'est le même peuple qui vous soutient aujourd'hui, mais a y'a jija. N'i y'a ye européens u bɛ siran bi ka ko dɔ kɛ transition na, parce que u b'a dɔn le peuple avec la transition. Mais jɔn de ye peuple bila faamuyali la n'o bɛ transition soutenir? An ka ɲɔgɔn nɛgɛ dabila sa. Anw de don, anw de bɛ ka jamanadenw bilasira. Ni jamanadenw kɛlen bɛ ka transition ta k'u cɛsiri n'a ye, mais a bɛ comme transition bɛ ka ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ quoi. U bɛ ka ɲinɛ o kɔ. Ninnu tun bɛ se ka avocat bila Boubou kɛrɛfɛ ka Boubou ɲininka dalakan na, a ye fɛn fɛn fɔ, ka Boubou ka vidéo ta k'a lajɛ, ka Boubou kumakan ta k'a lajɛ. O avocat kelen bɛ bɔ k'a fɔ allons au procès. Tribunal, n'i y'a ye tribunal bɛ ka pression kɛ, parce que tribunal b'a dɔn de, avocat de tɛ yen, mɔgɔ de t'an kɔfɛ. Ni mɔgɔ b'an kɔfɛ, bilahi, tribunal commune 4, u bɛ s'u yɛrɛ la, u b'u yɛrɛ minɛ. N'i y'a mɛn k'i bɛ kuma, parce que i ɲɛ tɛ mɔgɔ la mun bɛ se k'i i i i a jɔ i ɲɛ. Aw ka kuma ni sariya kuma don, a b'o kɛ. Mais n bɛna kuma kelen fɔ a ye bi dɛ. N'a y'aw diya, a ye da la. N'a y'aw diya, a y'a lafili. Walahi, bilahi taala, n bɛ kuma kelen fɔ a ye bi. Kuma kelen, n b'a ɲɛsin gouvernement ma. N'u m'u farati, a b'u ɲɛna qu'ils sont assis confortablement, a b'u ɲɛna k'u bɛ kɛlɛkɛ min, comme Segu y'a fɔ cogo min, u bɛ kɛlɛkɛminɛn san ka di armée ma, a b'u ɲɛna k'o y'a bɛɛ ya. Walahi, bilahi taala, o t'a bɛɛ ye. Tubabuw bɛ ka fɛn dɔ de préparer aw kama, aw ma sigi n'a ye. Mais mɔgɔ kelen minnu bɛ se ka jɔ aw ni tubabuw cɛ, o ye anw de ye à travers les réseaux sociaux. A ye sabali, parce que ni jigimisɛnya nana bonya ni anw fɛnɛ, ni découragement nana don anw na, subhanallah, Ala k'an kisi min ma laban ye. Mɔgɔ n'i bɛ fɛn sɔrɔ fu la, i tɛ valeur don a la. Mɔgɔ lankolon minnu b'aw kɛrɛfɛ, n'u bɛ ka fɔ a ye, a y'a méfier activistes la dɛ, vidéomanw la dɛ, walayi, bilayi taala, ninnu y'aw jugu fɔlɔ dɛ. A t'a dɔn dɛ, fo n'a tiɲɛna don min na. A y'i bɛ k'a ɲininka, Ala ka hinɛ a la, a dalen bɛ yɔrɔ min na, a tulo t'aw la dɛ, mais a y'a ɲininka. Faites beaucoup attention, les hommes politiques. Moi, j'ai été politique. C'est-à-dire que j'ai fait la politique. N ye mɔgɔ ye, mɔgɔ bɛna sigi. C'est-à-dire, aw bɛ position min na, j'ai connu cette position. Pas en tant que président, mais en tant qu'acteur politique dans le système. N bɛ nin dɔn. Minnu b'u den fɛnɛ ni ka kuma politiciens tulo kɔnɔ, je les m'a dɔn a bɛ kɛ, et c'est ça que c'est ça, a b'o kan k'o de lamɛn. Eh, a ye sabali, transition mɔgɔw, a ye sabali, a ye sabali. ORTM, ORTM, n'an ko ko transition ni ORTM jɔyɔrɔ bɛ min? Aw bɛɛ ka ministère la, chargé de communication bɛ yen. Walayi, bilayi, min kali kuranna kan, aw ka chargé de communication, ka ta ministère la, ka bɔ primature la, ka taa présidence la, ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ a ka ministère, c'est à dire a ka c'est à dire mɔgɔ bɛ sɔrɔ a kɛrɛfɛ ko responsable de la communication, de la présidence jusqu'au ministère, en passant par la primature, walayi, bilayi, n'a y'a da to ne la, ne Keyita, o ye ne ka kuma bannen réseau kan fo ka taa dugukolo meleke. Sinon fo ka taa ne yɛrɛ da dugukolo kan, ɲɛ t'a la. A tɛ komi n bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan dɛ, mais ɲɛ tɛ mɔgɔ de la ni transition kɔnɔ, ka taa ministre la, ka tɛmɛ primature la, ka taa président, ko responsable de communication, directeur de communication, chargé de communication, ko bɛ se ka a tɛ yen. Bilahi lezi, a tɛ yen. Ɲɛ tɛ conseiller politique fɛnɛ na aw kɛrɛfɛ. N'an ko k'an ka politique fɛnɛ kuma kɛ, ko b'a da to na, walahi, bilahi taala, ni n ka diɲɛlatigɛ, a tɛ yen. Mais u bɛ k'aw nɛgɛ dɛ. Je suis passé par là. Allah subhanahu wa ta'ala est mon témoin. Je suis passé par là. Je n'étais pas président, mais j'ai fait des hommes politiques, des hommes de pouvoir. N tun bɛ mɔgɔ y'u kɛrɛfɛ, n b'u kumakan ye. N bɛ ka conseil kelen min d'aw ma nin, u y'u tulo ci n ka conseil la ka k'u sago ye. Mais a cil'u bolo don min na, u ye clôture sauter o don. U ye clôture, u ka du clôture, u y'a sauter o don. Alassane ko tɛ dɛ, Alassane kelen ma clôture sauter dɛ, mɔgɔ caman. A tigi b'a yɛrɛ dɔn. Abidjan, a ye clôture sauter nin don k'a ka denbaya to yen. Muso saba b'a bolo. Alassane t'a yɛrɛ ka tubabu muso ko tɛ, muso saba, ka muso n'a denw to yen ka clôture sauter o don. A don, n kumala n'a ye, n k'a kɛ Ala kama, i bɛ min na dabila, je suis au courant, ka preuve bɔ k'a da ɲɛkɔrɔ. A ko i ye nin sɔrɔ cogo di? J'ai dit non, ce que tu fais, faut pas le faire. A man ka kuma lamɛn, mais a ɲagamina a ka so étage, a y'a clôture sauter ka muso n'a a muso saba n'a denw to yen. C'est après ça que moi je suis allé aux États-Unis. N tigɛla politicien la. Monsieur le président, a y'a kɛ Ala kama. Mɔgɔ ka tigɛ mɔgɔ la yɔrɔnin kelen de don, parce que nin bɛ maliyɛnw fana jigi misɛnya aw kɔrɔ n'a t'o dɔn. Choguel, Assimi, ne tɛ kuma n'aw ka ministre dɛ, n b'aw fila de tɔgɔ fɔ. Les autres colonels, je les connais pas, n t'a ɲini yɛrɛ k'u dɔn. C'est vous deux, président et premier ministre, a ye sabali, parce que jamanadenw fana bɛ ka aw jateminɛ, aw bɛ ka anw traiter cogo min na, jamanadenw fana bɛ k'aw filɛ. U b'a fɔ ni ninnu bɛ ka ninnu ka kɛlɛ kɛ, u mago den kelen t'u la, o tɔra anw yɛrɛ don. O don bɛ se dɛ, n m'o fɔ a ye dɛ, o don bɛ se, o kuma bɛ fɔ. A ye sabali, monsieur les hommes de pouvoir, faites beaucoup attention, faites beaucoup attention, faites beaucoup attention. N y'a ye Boubou ye yafa deli kɛ parce que se tɛ Boubou ye. N b'a fɔ Boubou yafa ma, mais n b'a fɔ n'i y'a ye Boubou ye yafa deli kɛ, se t'a ye. Bilayi, ni avocat tun b'a kɔkɔrɔ, ni procès kelen a tun bɛ kɛ, a procès kelen a tun bɛ kɛ. N'i y'a ye tribunal procureur dɔ bɛ yen, ale ka baara de k'i ɲɛsin mɔgɔw ma, parce que a ɲɛ b'a la fɛn t'u kɔ. N'a b'a dɔn fɛn b'u kɔ, walahi a bɛ se a kɛcogo la. Sinon dossier bɛ yen dɛ, dɔ y'a kuma fɔ bi, dossier tonni bɛ tribunal kɔnɔ, mais ils sont les premiers à interpeller les activistes sur les réseaux. Dossier baden bɛ yen, u dadani bɛ ɲɔgɔn kan, dɔw yɛrɛ bɛ yen a bɛ ɲini ka kalo joli bɔ dama k'o la, mais nin yɔrɔnin kelen dɔrɔn u bɛ toro o kan, parce que u ɲɛ b'a la fɛn t'anw kɔfɛ. Mais monsieur les responsables de la transition, u bɛ mɔgɔw fɛnɛ lasiran aw ɲɛ kɔ. N ko cɛ y'i sigi bi, a ko bilayi bi ale tigɛla transition la. A ko a tun bɛ transition fɛ dɛ, n sigilen bɛ n bɛ kan k'a lamɛn, a ko a tigɛla transition na. Comment transition bɛ se k'a to yen? A ko mɔgɔ tɛ an ka fɛn bɔ a la dɛ. Ne delila ka Boubou jɔyɔrɔ d'a ma transition na. N ko sur le plan militaire, sur le plan de la maîtrise de la défense, hali ne tɛ bila Boubou kɛrɛfɛ, mais politique kɔni o ye n ka domaine ye. Mais k'i da maga défense la, n ko ɲɛ tɛ mɔgɔ la mun bɛ a maîtriser ka tɛmɛ Boubou kan. Ne t'a dɔn ko Boubou kelen o bɛ se ka minɛ k'a lamaloya aw ɲɛna. Subhanallah, ça fait peur, ça inquiète. O de y'a to n'i bɛ i da don jamana ko ko la, il faut le faire pour l'amour du pays et de la patrie. Kana kɛ mɔgɔ kama, kana kɛ mɔgɔ kama. O de y'a to hali n'an dimina ka se yɔrɔ dɔ la, Boubou b'a fɔ Keyita, a ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ kuma, a ko walahi bilahi taala Keyita, n ma mɔgɔ si bila i ɲɛ. A ko Keyita, e bɛ cogo min na ne yɛrɛ bolo, ne t'a dɔn ne yɛrɛ bolo. Boubou de kumakan bɛ ne ma ten. A ko e bɛ cogo min na ne yɛrɛ bolo, ne b'u bolo, a ko bilahi i t'a dɔn. A ko mɔgɔ minnu fana bi e ne wele, ne Boubou, k'e ka kuma fɔ, a ko Keyita i t'a dɔn. Mais fɛn kelen bɛ yen, ce qui me rend fier, Keyita, tu sais c'est quoi? E ka baara nin na, e ta ye jamana ko de. Keyita, a kɛ Ala kama, t'o kɔ. I ta ye jamana ko min ye dɛ, e ka t'o kɔ, kana dévier i ka jamana, e ka t'o kɔ. Mais i bɛ ka mɔgɔ min yɛrɛ lajɛ ko kɛl'o la, o bɛ ka e tɔɔrɔ, o yɛrɛ bɛ ka Ala deli n'a tɛna kasi ko non, décision bɛ e kɔnɔ, e ka n'o kɛ. O yɛrɛ bɛ ka e deli k'e ka continuer. Ne yɛrɛ Boubou filɛ, ne dabali banna Boubou la. N ko Boubou, je fais ça pour toi et pour nous. A ko non, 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 kana kɛ. Mais en même temps a ko Keyita, a ko se tɛ n ye, ji t'i la ɲɛ kan. A ko Keyita, se tɛ n ye, mɔgɔ tɛ yen n bɛ se ka n kɔ da mɔgɔ min na, parce que an balimamuso a y'a yira n na, a ko vous parlez, vous parlez, vous parlez là, les ministres là, on les connaît mieux que vous. N ko ah bon, vous croyez que vous connaissez, vous ne connaissez rien. Waouh, o fɔla. A ko Keyita, a ko se tɛ n ye Keyita, mɔgɔ tɛ n bolo n bɛ n kɔ da mun na. E mɔgɔ min bɛ nin ko sugu kɛ jamana ye, n'a ye nkalon tigɛ fo ka taa diɲɛ wuli, a bɛ dɔn ni Boubou bɛ fili kɔnɔ fo ka taa diɲɛ wuli, n tɛ fara a kan. Mais kɔfɛ bi bɛɛ bɛ ka Boubou ka kumani kumani ni an balimamuso ko ko Boubou kama ale de ma, bɛɛ bɛ kan bi, bɛɛ y'a yɔrɔnin récupérer, bɛɛ bɛ ka k'o de jouer en boucle bi sur YouTube, bɛɛ bɛ kan k'o de jouer. Et il y a eu des gens dans ce pays k'olu bɛ Boubou interpeller alors que la preuve matérielle existe. Plainte taara don, mais est-ce que vous, vous avez écouté la preuve matérielle? Est-ce que la preuve matérielle n'est pas basée sur la vérité? Est-ce que Boubou est nkalon tigɛ? Mais pourquoi ne pas faire une enquête jusqu'au niveau du ministre? Puisque le ministre lui-même, il a confirmé les propos de Boubou. Mais malgré tout, on veut violer la loi, on veut perturber la loi, on veut faire autre chose, on veut soumettre la loi, on veut donner une autre interprétation de la loi, la même loi que nous connaissons, on donne une autre interprétation de cette loi pour faire du tort à Boubou. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Et puis c'est fait au vu et au su de nos autorités de la transition. Au vu et au su. Tout ce qu'on lui a demandé, et subhanallah. C'est pas vrai. Donc tiɲɛ tɛ ɲini jamana nin kɔnɔ. Mali kura, mais ne ye nin fɔ don o don, i ma ne ye n ta fɔ dɔrɔn, Segu, Segu bɛ bɔ kɔfɛ, an bɛ Mali kura min na, Mali kura bɛ tan. N ko cɛ, ye sabali, Mali kura bɛ nɛnkun de kan. Mali kura jogo de don fɔlɔ. N ko an ye an ka an y'an tagabolo filɛ, an bɛ Mali kura de kɔnɔ wa? Fɛn min kɛra Bubu la bi, nin ye Mali kura de ye. Sogɛli taara ORTM la ko Mali kura bɛ sen na. Sogɛli, nin y'i ka Mali kura de ye. Monsieur le Premier ministre, nin ye Mali kura de ye. Mali kura taasira, an y'a ye ORTM na, nin de don wa? Ministre de la Justice tɛmɛna, a kumana, nin de ye Mali kura ye. C'est ça le nouveau Mali là, c'est ça le Mali kura. La renaissance, c'est ça. Je suis dépassé. Je ne sais même pas ce qu'il faut dire tellement je suis... J'ai un très bon sujet. J'ai fait des recherches. Tellement mes recherches sont là. Aujourd'hui, j'ai dit je vais casser la baraque. Voilà, je commence ma vidéo. Je ne peux même pas. À cause de ça, là, je peux... Ça dit, je suis là. Je n'ai même pas envie de parler. Je n'ai même pas envie. C'est quoi ça? Ko Keita s'éteignait. Keita s'éteignait. Ni Boubou kumakan de, Keita s'éteignait. Personne n'a eu à... Personne ne peut témoigner cela. J'étais le seul à Boubou quand il m'a dit ça. On était tous les deux, on était qu'au s'éteignait. Donc quelqu'un peut se tuer pour son pays, s'étailler. On laisse la personne parce que la personne défend son pays, s'étailler. Donc, il faut traiter la personne comme on veut. Aujourd'hui est une journée noire pour la justice malienne. Aujourd'hui est une journée noire pour le Mali. Aujourd'hui est une journée noire pour la transition. C'est pourquoi nya yira bɛɛ la, ni mun bɛ kuma se kuma cogo la, parce que ninnu tɛna mɔgɔ si défense ta. N'i b'i da don Mali ko yɔrɔ min na, i da don a la ni hakilima ye. N'a sera mɔgɔ attaqué ma, i da bɔ a la. N'u y'u fa n'u ba neni, an k'a to yen. Ils connaissent la route de la justice. U y'a to justice kelen bɛ ka anw malmener, u b'o justice kelen saisi pour se rendre justice. Ne kɔni bɛ min fɔ minnu bɛ vidéo kɛ, fo n'a bɛ jamana kɔ kan dɛ. Sinon n'a ko k'a b'a kɛ mɔgɔ dɔgɔya ni fɛn ye, comme Boubou l'a dit, s'éteigner, ça va être compliqué. A y'a da don Maliko dɔrɔn na, a y'a tɔ to yen. N'u ye mun attaqué, an y'a kɛ comme an tulo m'a mɛn. Mɔgɔw, ne bɛna stratégie, mɔgɔw bɛ message bila ne kun, ka vidéo bila ne kun, ka mɔgɔ nin ko ta, nin ko ta, k'e ta bɔ ka kuma i n'a fɔ c'est-à-dire ne b'u lajɛ, ne n'o yɔrɔ ninnu na dɔrɔn, ne hakili b'a fɔ nin kɔni tɛ diɲɛ kalama, a b'ale ɲɛna ko ne t'ale dɔn. I b'i dogo message kɔfɛ k'e bɛ ne pousser ko ka taa kuma jugu dɔ fɔ, ka ne pousser ka ne bila sira jugu kan. Moi, je les regarde depuis, je ris. An taa yɛrɛ saisi, est-ce que a b'a dɔn Keita ye jɔn ye? Keita de bɛ pousser ka ko kɛ. Keita de bɛ pousser ka ko kɛ. A y'o ye min? Ne tɛ pousser ka ko kɛ koyi. N tɛ pousser ka bila maga la, n tɛ pousser ka ko kɛ. Je mets ko ko kɛ, je réfléchis. Je raisonne. Ni kuma fɔta de don, n b'a kɛ. Ni ko kɛta tɛ, n t'a kɛ. Keita ni tigi ko ta da, a tigi ko ta yɛrɛ da tɛ yɛrɛ kun. N ko kuma dɔ la n b'u jaabi yiri mais e m'a ci ka na, pourquoi i t'a kuma kɛ Facebook kan? Il faut sortir, tu vas en parler. Je n'en parle pas. Même fɔ an jɛɲɔgɔn ɲɛna minnu bɛ vidéo kɛ, hali ni cadre politicien ninnu, les politiciens de 91 là, ne kɔni yan, moi je leur donne, n b'a f'u ɲɛna, n'u ye lamɛn o de don, n'u ma lamɛn a banna. Je donne boulevard, n bɛ sira dayɛlɛ n'a y'u diya o. Les politiciens de 91 là, u ka fa nɛni kɛ, u ka ba nɛni kɛ, u ka na ni fɛn sugu bɛɛ, n ka foyi den kelen t'a la. Ni ɲɛ bɛ mun na, n'o ye Mali de ye, u ka attaque personnelle contre la transition, moi je m'en fous désormais éperdument. N ka foyi den kelen t'a la, n tɛ mɔgɔ si den kelen ka défense ta tuguni. U ka bunteli kɛ, u ka fa nɛni kɛ, u k'u fɛn bɛɛ fɔ, n ka foyi t'a la. Mais Mali kɔnɔna, si ça touche le Mali, n bɛ bɔ ka n jɔyɔrɔ kɛ. Mais personne ko ne ka bɔ ka kuma, n t'a kɛ. Hali ni o dɔrɔn de ye sujet han kalo kelen kɔnɔ, o kalo kelen kɔnɔ, n bɛ kuma wɛrɛ fɔ mun n'o tɛ kelen. Hali ni n bɛ segin n ka kuma kɔrɔ dɔw kan, n b'a kɛ. N bɛna e ka défense ta parce que n'i y'a lajɛ, nkalon dɔ tigɛla k'a da an ka gouvernement kan, n'i ma fili, k'u ye moyen de déplacement utiliser, k'o ye MINUSMA ta ye, n'i ma fili. Donc que au lieu de u bɛ baga, u b'a dɔn u tɛna ɲɛ MINUSMA kɔ, u dun bɛ MINUSMA lagosi. Kuma fa n'a ba bɛɛ filɛ. Boubou de ko avion hélico min taara n'u ye, Mali armée ka hélico de don. Mais Boubou ma, Boubou kan t'a fa ma. Boubou m'a fa ka kɛlɛ kɛ, a m'a ba ka kɛlɛ kɛ, a m'a kɔrɔ ka kɛlɛ kɛ, a m'a muso ka kɛlɛ kɛ, a m'a balima ka kɛlɛ kɛ, a m'a den ka kɛlɛ kɛ, a m'a teri ka kɛlɛ kɛ. A ye transition ka kuma de fɔ. O transition kelen, avocat bɛ, il y a l'avocat général de la République o bɛ yen. Boubou ye kuma min fɔ, c'est rétablir la vérité par rapport aux moyens aériens acquis par l'État malien. Mais comment comprendre que le gouvernement ne peut même pas envoyer ne serait-ce que un avocat comme conseiller auprès de Boubou pour lui demander qu'est-ce qui s'est passé en réalité? Que je suis personne. Personne. Même pas un avocat pour demander. Départ qu'on d'amener la phobie. Il n'y a pas un émissaire de l'État, à moins que Boubou, Funi Boubou Dogona, à moins que... Il m'a dit qu'il allait voir le ministre concerné, Wagué, je crois bien. Le chargé de mission de Wagué était impliqué dedans. Ils ont rencontré la demoiselle. Elle dit, elle s'en fout, ce n'est pas son problème. Mais alors, si le ministre reconnaît que ce que Boubou a dit est la vérité et il permet en même temps ceci, moi je me pose la question, je ne dis pas que j'étais là-bas, c'est ce que Boubou m'a dit. Quand le ministre a chargé de mission tala, ko balimamuso ko k'a tɛ sɔn, ko parce que k'ale offensé là, je crois, son honorabilité. Bon, kuma dɔw b'olu fɔ la, je maîtrise pas tout, hein, tout ce qui a été dit, je parle en grosso modo. Parce que Boubou a parlé du financement de l'Union européenne, je crois. Il a parlé de la paternité de la demoiselle, je crois. Enfin, je pense qu'elle est demoiselle ou madame, qu'elle m'excuse. Donc, a failli, je crois, son père est français, sa mère est malienne. Boubou y'o yɔrɔnin fɔ. Bon, kuma n'a fɔ cogo bolo. Et il n'a même pas cité à la main balimamuso t'a tɔgɔ ma. Ce qui est le minimum. Ce qui est le minimum. N'importe quelle personne peut se trouver dans la situation. Et la justice ne poursuit, c'est-à-dire la justice ne fournit aucun effort pour enquêter, pour essayer d'établir la vérité. Les propos de Boubou sont-ils des propos injurieux et calamiteux, et, c'est-à-dire incendiaires, tout ce que vous pouvez imaginer? Ah non. On pose... c'est compliqué tout ça. Le conseil que je vais donner à mes jeunes frères, Aïssa kuma cogo la, à moins que a tɛ Mali kɔrɔ yan, a y'a jija fɛnɛ n'a y'a kuma lankolon fɛnɛ fɔ a kana don Mali kɔnɔ. Sachez parler, c'est tout. Aw y'a cɛsiri Maliko la, a ye mɔgɔ ko ye ka to yen. Ah, nin fɔla Choguel ma dɛ, nin fɔla Simi ma dɛ, laissez. N'Assimi ni n'Assimi sait comment il va régler désormais. Ni Choguel ni na Choguel b'a dɔn a bɛna ɲɛnabɔ siɲɛ wɛrɛ cogo min na. Mɔgɔ si ka n'i bila Choguel ka fɛn na. Bon, Choguel mɔgɔw kɔni bɛ yen, olu b'u ta kɛ. Mais n'a y'a ta kɛ, mon ami, Choguel tɛna taa bɔ, n b'o fɔ a ye. A y'a jija dɔrɔn ni Touré kana se ɲɔgɔn ma, ou bien ani procureur wɛrɛ kana. Choguel n'ira pas. Parce que ni mɔgɔ bɛ yen mun bɛ jɔ ne ninnu ka fɛn bɛɛ ye, an ye Sékou Tounkara ta ye. Voilà aujourd'hui l'autre. Bon, convocation dila dɔ ma séance tenante aujourd'hui. Maintenant, là, parce qu'il semble que au cas, c'est beaucoup trop, trop, trop difficile et très compliqué. Donc, n t'a fɛ ka n da don, vous me connaissez, n tɛ n da don ko la, n tɛ fɛn min dɔn. Les accusations qui sont portées contre lui, ou Amara ninnu ko k'olu t'a dɔn, mais accusation tiɲɛ bɔla kɔfɛ. Donc, je ne veux pas mettre ma bouche dedans parce que c'est très grave. Mun fɔla, ce qu'on reproche en tout cas au monsieur, hein, l'albinos là, ni tiɲɛ b'a la, c'est grave. Donc, je ne peux pas mettre, je peux pas intervenir là-bas. C'est pourquoi n tɛ n da maga la ale kuma la. Donc, lui, il a dit des choses, je ne veux pas intervenir. Il a tenu des propos, ils sont vraiment, vraiment de nature exagérée. Je crois qu'il s'est attaqué à une vieille femme qui a été sauvagement assassinée, que son âme repose en paix. Et puis, j'ai appris encore qu'il a tenu des propos par rapport au ministre Wagué, je crois. Donc, où se trouve la vérité, c'est difficile. Donc, c'est quand là. Même si quand on fɔ, m'a ɲini fɛ, bɛɛ ka s'i kɛcogo la. An bɛ se ka maliko kɛlɛ nin kɛ k'a kɛ ka ni wasa sɔrɔ a la. A ma se k'a fɔ ko a nin fɔla Choguel ma n bɛ jaabi, nin fɔla Assimi ma n b'a jaabi, nin fɔla Wagué ma n b'a jaabi, nin fɔla Malick Diaw ma n b'a jaabi. Hey, fanga b'olu de bolo. C'est le seul conseil que je vais donner. Fanga b'olu de bolo. Ils savent comment gérer ça. Désormais là, laissez ça tomber. Concentrez-vous, concentrez Maliko kan dɔrɔn. A banna. Ça, c'est le conseil. Dieu est témoin. Il y a un conseil dit, Ntabana. Oui, si elle a exigé, c'est parce que elle a été encouragée. Si elle a exigé, c'est parce qu'elle a vu la voie. Si elle a exigé, c'est parce qu'elle savait qu'elle était en position de force. Boubou m'a dit Keïta a s'éteigné. Et vous voulez que je fasse quoi? Ça veut tout dire. Ça veut dire qu'il a été lâché par le pouvoir. Et la seule façon pour qu'il retrouve ses enfants, sa femme, sa famille, c'est de présenter ses excuses. C'est la seule option qu'il avait. Et il a choisi de le faire. Mais ni se tun b'a ye ka avocat ta, a tun bɛ aw ɲɛna ko nin bɛ dan soda la, a kiiri tun bɛ tigɛ. On allait savoir d'elle à Boubou qui dit la vérité. Et le procureur qui a poussé pour aller jusqu'au loin, sur quelle base il a fait ça. Tout ça, ça laisse savoir à la justice. Tout ça, ça laisse savoir. Mais pour aller en justice, il faut avoir les moyens d'avoir un avocat. Un avocat qui va défendre tes intérêts. Et surtout, quand tu sais que tu es dans la vérité. Boubou Mabel est dans la vérité, mais il n'a pas un moyen pour prendre un avocat. Il n'a pas un moyen. Le gouvernement n'a rien fait pour lui. Le gouvernement l'a laissé comme un chien galeux, comme un chien pourri. Comme une boîte de canettes, on a fini de boire et puis on jette. Sinon, la défense, le combat pour lequel il a été humilié, c'est à cause du déplacement de, je crois, de un ou deux ministres. Je ne sais pas, ils étaient combien là, trois ou quatre. Bon, ministre à quel, mais c'est par rapport à leur déplacement qu'il a voulu rétablir la vérité. Et ils ont tous croisé les bras, ils l'ont laissé. Et ça, c'est une leçon pour nous tous. Faisons beaucoup attention. Parce que j'ai demandé à l'époque, nous faites beaucoup attention avec qui vous travaillez. J'ai dit à l'époque, ma procureur trop fort. J'ai dit, mais croire que procureur tɛ se ka muter, n ko ye nkalon fin de. Procureur bɛ muter, hali ka gɛn ka bɔ a ka baara la, a t'a dɔn yɛrɛ a gɛnna cogo min na. Fo ka taa dugukolo meleke la, ala n'i ko k'a tɛ kɛ procureur, o dugu kɔnɔ a tɛ kɛ procureur ye tuguni. On a vu ça dans beaucoup de pays. Même dans les pays civilisés, on chasse les procureurs. On chasse les procureurs. Quand la Russie est entrée en guerre avec l'Ukraine, qu'est-ce que l'Union européenne a fait? L'Union européenne a u ye justice bɛɛ k'a bɛɛ minɛ k'a yira u la. Vous travaillez dans l'intérêt de l'Union. S'il y a un seul juge ou un seul procureur qui va contre les intérêts de l'Union, ça va mal aller. Montrez-moi un seul juge. Malgré u bɛ ka ko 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 kɛ Russiw la nin, est-ce que la justice pouvait pas se saisir du? Mais quel juge? Ils ont chassé, u ye Russiw ka organe de presse fila gɛn ka bɔ yen. A kuma taara min? Parce que u y'a yira. Donc quand la justice ne veut pas travailler, nous sommes dans un moment critique. Le Mali est en guerre. Le Mali est en guerre contre le terrorisme. Le Mali est en guerre, une guerre asymétrique imposée par des puissances extérieures. Donc, le Mali doit faire tout pour avoir d'abord la maîtrise de la communication, ce que le Mali n'a pas. Le Mali n'a pas. La guerre, c'est d'abord la communication. O tɛ Mali bolo. On ne veut ka Mali ka communication dilan ka d'a ma. I bɛ guerre kɛ, communication t'i bolo. A delila k'o ye min? Jamana jumɛn delila ka guerre kɛ sans communication i b'a gagner la? A tɛna ye diɲɛ kɔnɔ, ça n'existe pas. Mais jɔn bɛ ka Mali ka communication dilan? Anw de don. Bɛɛ bɛ ka k'i débrouiller à son petit niveau. Mais aw bɛ ka ko kɛlɛ min kɛ avec vos propres moyens. I b'i yɛrɛ ka nafolo ta, i yɛrɛ ka wari, i wasiji k'i bɛ jamana dɛmɛ n'a ye. Ko bɛ e sɔrɔ, jamana ɲɛmɔgɔ bɛ e ye ke ke e, c'est à dire k'a kɛ komi k'u tɛgɛ fila n'u bolo fila ko k'i ni problème to ɲɔgɔn na. Au moins n'u tun bɛ wari di anw ma, u b'a fɔ ah, an tɛ se ka jugula ye parce qu'ils nous donnent l'argent, donc on a l'argent pour prendre des avocats. U ka dɔrɔmɛ kelen tɛ mɔgɔ si kɔnɔ. U ka dɔrɔmɛ kelen tɛ mɔgɔ si kɔnɔ. Mais malgré ça, mɔgɔw bɛ bɔ ka kuma n'u yɛrɛ ka wari ye. U bɛ taa tiɲɛ ɲini n'u yɛrɛ ka wari ye, ka transition dɛmɛ n'u yɛrɛ ka wari ye. Problème bɛ yen kɔ, o transition kelen bɛ dɛsɛ tuguni k'a fɔ un tiɲɛ yɛrɛ la, an tɛ ka foyi kɛ ninnu ye, mais ninnu bɛ k'an dɛmɛ. An k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la, bagan minnu b'aw kɛrɛfɛ, n'u bɛ k'a fɔ a kana gɛrɛ vidéo man na, walayi bilayi, n'aw m'aw farati, a bɛ dafiri aw da la. Min kali tuguni, walayi bilayi, n'aw m'aw farati, a bɛ dafiri aw da la. Bagan minnu b'aw kɛrɛfɛ ko conseiller, bagan minnu b'aw kɛrɛfɛ k'u bɛ fɛn dɔn, minnu bɛ kan k'a fɔ a ye ninnu kɛ tan, a ye ninnu, a y'anw to, an ka foyi t'a la, Ala de y'anw bila a la. Mais n'an ma anw jate, an bɛ Ala deli dɔrɔn, Ala kana fɛn k'aw la, parce que n'an ma farati, Ala bɛna aw bilasira ni hakilina fitinin dɔ ye. N'a tilala o bangan kɔnɔ, aw b'a hakili fara ɲɔgɔn kan fɔ an ka ninnu lajɛ dɔɔni. Mɔgɔ t'a ɲininka dɔrɔmɛ kelen na koyi, mɔgɔ tɛ ka gɛribuyakaw nɔfɛ. Mais quand il y a une situation pareille, je vous en prie, messieurs les membres de la transition, vous aurez dû faire quelque chose pour Boubou, ne serait-ce que mettre un avocat à son service, ne serait-ce que demander à votre service juridique, parce que le ministère de la service juridique, B, demandez à votre service juridique, prendre n'importe quel président du service juridique, B, cherchez un avocat dans l'anonymat, a Boubou bila, fɛn a banna, vous pouvez le faire. Vous aurez pu le faire. Mais a y'aw jɛ, cɛ b'a yɛrɛ ka wari ta k'a ka mobili boli ka boli boli kɛ jamana ni transition nɔfɛ, hali n'a ma ɲini aw fɛ. Gɛlɛya bɛ yen, aw bɛ dɛsɛ fɛnɛ ni ee a tɛ sabali. Jamana tɔw la, mɔgɔw bɛ ka bɔ ka mankan kɛ prix ko ni fɛn ko la, mais prix ko an bɛ ka mɔgɔ a ka ɲi ten, ne t'a ka ɲi ten. Monsieur le responsable de la transition, regardez-nous, se t'an ye, se bɛ aw de ye. Mais ne permettez pas aussi ko Mali juguw fɛnɛ k'u sago kɛ anw na. Ne permettez pas ça. Protégez, ne nous donnez pas l'argent. Ça, c'est pas, on ne vous quémandera jamais. En tout cas, Boubou a toujours dit, Keita, le jour que tu dis, c'est bien toi, fraka. On ne vous quémandera jamais. Mais de grâce, ne faites pas de nous des cibles. Parce qu'on a choisi d'aider ce pays, cette transition. Vous faites de ceux qui se battent pour vous des cibles à tout point de vue. La démonstration a été faite aujourd'hui. à la commune 4. Et c'est toujours la même commune 4. Toujours. C'est là-bas Sékou était. C'est là-bas encore que Boubou Mabel a été. Donc la commune 4, le tribunal de la commune 4 a été conçu pour mettre les bâtons dans les roues de la transition. Le tribunal de la commune 4 a été conçu pour rendre la vie amère à la transition. Et ça, vous ne pouvez pas comprendre. Ça, vous ne pouvez pas voir. Vous avez du mal à voir ça et à comprendre. Pourtant, je vous ai dit que tous ceux qui vont s'opposer à cette transition, que ce soit juge, que ce soit procureur, que ce soit huissier, en tout cas, s'il relève de la compétence du ministère de la Justice, vous avez le droit, la possibilité et le pouvoir, et le pouvoir, et le pouvoir de les muter partout au Mali, en dehors de Bamako. Mais vous n'écoutez pas. Vous n'écoutez pas. Vous êtes assis dans vos bureaux climatisés. Vous ne comprenez pas. Je ne m'adresse pas à tout le monde parce que tout le monde ne comprend pas le bien fondé de ce que je dis. Ce qu'elle, c'est à toi et à Assimi que je m'adresse. Évitez de faire de nous des agneaux sacrificiels. On a suffisamment payé avec notre argent, notre temps et notre énergie. On vous demande tout simplement de ne pas nous livrer. Arrêtez ça, c'est pas bon. Parce que jamanadenw bɛ kan k'aw filɛ dɛ. Boubou Mabel ka nin ko la, mɔgɔ caman jigi misɛnyala transition ko la dɛ, n b'o fɔ a ye dɛ. Mɔgɔ caman jigi misɛnyala. Mɔgɔ caman jigi misɛnyala. Moi, je m'arrête là. Mon sujet d'aujourd'hui, je ne pourrais pas le développer. Au regard de ce que j'ai vu, l'humiliation que j'ai vue, la honte que j'ai vue. Mais nous, là, on peut aller où? C'est-à-dire que moi-même, je me regarde, demain, je vais... C'est-à-dire que demain, je me retrouve avec mes amis et ciao, ça, vous n'êtes rien là. Le pouvoir là s'en fout de vous. Vous faites. C'est-à-dire que vous n'avez même pas une idée de l'humiliation que vous avez portée sur les gens. Vous n'avez même pas une idée, Choguel, Assimi. Vous n'avez même pas une idée de la manière dont, aujourd'hui, là, à travers ce qui s'est passé avec Boubou Mabel, c'est tout le monde qui a été humilié. Vous n'avez même pas une idée. En tout cas, nous, on est rondé. Moi, j'ai eu ma dose d'humiliation. C'est-à-dire, c'est-à-dire, les débats où les gens vont t'inviter entre amis, vous asseyez, vous discutez, où tu donnes ton avis. Désormais, tu ne peux même pas aller là-bas. Quelle considération? Quelle considération? Il n'y a plus de considération. C'est-à-dire que vous avez tué le minimum de respect que le peuple malien nous portait. Votre mutisme, votre silence nous a tués, nous a humiliés. Vous auriez pu, moi je le répète, vous auriez pu demander à votre service juridique de prendre contact avec un avocat et mettre cet avocat à la disposition de Boubou Mabel. Vous ne l'avez pas fait. Vous ne l'avez pas fait. Boubou Mabel de Keita, je n'ai pas les moyens. Wari tɛ n bolo. Fo ka ji ci ɲɛ kan. A ko ko Keita, je préfère n bɛ taa yafa deli kɛ. Je vais aller m'humilier. Sachant bien que je suis dans la vérité, je vais m'humilier. Wari tɛ n bolo. C'est pas vrai. Bon, les gars, vous allez m'excuser. Franchement, je ne peux pas faire de direct. Je vais m'arrêter là. Parce que c'est pas possible. C'est difficile à comprendre. C'est difficile à comprendre. N'aidez pas quelqu'un. Ne lui donnez rien. Mais évitez k'a tigi ka maloya aw kama. Wallahi billahi talahi. Mɔgɔ minnu bɛ kan k'u kɔnɔ jɛ ka kɛlɛ kɛ aw ye Choguel. Billahi n'aw ko k'a bɛ anw kɔ bila. Ne ni Ala cɛ, Ala yɛrɛ b'aw kɔ bila. Karamɔgɔ duwawu t'o bali. Saraka bɔ t'o bali. Assimi, billahi, je le jure au nom de Dieu. Kɔnɔjɛ min bɛ anw na k'aw dɛmɛ. N'an ma ko dɔw dabila ne ni Ala cɛ, Ala b'a sara aw la. D'une manière ou d'une autre, Ala b'a sara aw la. Dieu va vous le... Vous allez... Moi, je m'en fous. Je dis toujours aux gens, hein, mais depuis depuis que je parle en Côte d'Ivoire jusqu'ici au Mali, il n'y a pas un seul jour, je dis bien, pas un seul jour où j'ai eu tort. Alors que je souhaite toujours avoir tort. Mais toujours j'ai raison. Mais même fin faux. Billahi, wallahi, tallahi, je le jure. Kɔnɔjɛ bɛ anw na, an t'a kɛ nata kama. Faso kanu. Aw fana tɛ foyi kɛ ka anw dɛmɛ ko ka anw to an ka lamaloya. Billahi, n'an m'a dabila ne ni Ala cɛ. Ala bɛ lamaloya lase aw ma, aw yɛrɛ b'a sigi ni mun ye. Moi, je dis pour moi. Aw ka lamaloya, c'est parce qu'aujourd'hui, là, c'est tout le monde, tous ceux qui se battent, qui ont été humiliés. Tout le monde. Tout le monde. On a tous été humiliés aujourd'hui. Tous. Il n'y avait pas de raison que Boubou fasse ça. Mais il l'a fait parce qu'il n'a pas les moyens. Il l'a fait parce que vous l'avez abandonné. Il l'a fait parce qu'il n'avait pas d'autre recours. C'était la seule façon pour lui de s'en sortir. Sekou a fait la même chose. L'humiliation. Boubou, l'humiliation. Pendant combien de temps vous allez laisser les gens qui se battent pour vous être humiliés avant de comprendre? Monsieur les membres de la transition, Choguel, monsieur le président, combien de personnes doivent être humiliées pour votre cause? Pourquoi que trop c'est trop? Combien de personnes doivent être humiliées? J'ai dit pour moi, à la famille, les gars, à très bientôt.